Mandala be kuma dɔ fɔ a b'a fɔ ko a reading nation is a winning nation. Anglais la ko jamana min kalan bɛ kɛ kosɛbɛ o jamana o de bɛ taa ɲɛ. Kuma in siga foyi t'a la. Nka anw y'a faamuya cogoya wɛrɛ de la. An y'a faamuya farafinna y'a faamu cogoya wɛrɛ de la n b'o fɔ yɛrɛ. Parce que mɔgɔ hakili la k'a fɔ ko kalan sugu min don ko ka kalan kɛ dɔrɔn ka diplôme ɲini. Sera sɛbɛn k'o ɲini dɔrɔn a k'a fɔ ko n ye nin kalan kɛ. An ka kalan caman y'o de ye. Hali Mali la mɔgɔ bɛ mun fɔ u b'a fɔ kalan kɛra n'i tilala diplôme de don koyi. Hali n'i ma taa n'a fɛngɛna a bɛ se ka arrangement sɔrɔ a la. Diplôme bɛ san o n'a ɲɔgɔn. Diplôme min san walima e yɛrɛ b'a dɔn e ma se ka fɛn min sɔrɔ e wasi la. N'a fɔra e ka taa o baara kɛ e bɛ se ka mun kɛ a la e tɛ se ka foyi kɛ a la. O de y'a to an b'an ka kalan kɛ n'an tilala an bɛna mun fɔ an t'a fɔ n ye kalan min kɛ n ka se ka o baara yɛrɛ ɲini k'a sɔrɔ dɛ. E tɛ n'o baara yɛrɛ sɔrɔ an ka système man ɲi o ye kelen. Filanan e yɛrɛ bɔra o fɛngɛ min na e kɔni ka sira sɛbɛn b'i bolo nka e yɛrɛ b'a dɔn e ni Ala cɛ e bɔra fɛngɛ min na e t'a dɔn. N'a fɔra e ka bila baara la i tɛ se k'a kɛ. O la o yɔrɔ défaut a fɔlɔ ye jamana de ye. A fɔlɔ ye jamana ye mun na k'a ta an ka kalan kɛcogo duguma fo ka yɛlɛ. O de ye système ye fɔlɔ. Parce que système éducatif bɛ yen politique éducative bɛ yen. Système éducatif la sisan i n'a fɔ fɔlɔ an dun bɛ CP kɛ o ye CP bɔ a la o ko nafa t'a la i bɛ kalan kɛ fo san 9 i bɛ sɔrɔ ka kimɛli 1 kɛ i bɛ sɔrɔ ka taa lycée la n'o ye cɛmancɛ kalanso ye u y'o fana kɛcogo falen bawo fɔlɔ la i bɛ taa sɔrɔ 10e minnu bɛ taa lettre la minnu bɛ taa science la n'o ye dɔnniya kalanw ye olu tun faralen don kabi san 10 na nka kɔfɛ tuguni u y'o fana falen k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kelen ye. Université fana la san 4 dɔ tun don e tun bɛ ka seereya sɛbɛn sɔrɔ i m'a faamuya attestation sɔrɔ o san 4 u y'o fana bɔ yen u y'a kɛcogo yɛlɛma k'a kɛ ko système LMD o b'i n'a fɔ sisan wajibi n'i ye san 3 kalan kɛ wajibi de don f'e ka dɔ fara a kan n'o tɛ ka min b'a jira yɛrɛ k'a fɔ ko i ye fɛn kalan kɛ o ti d'i ma o bɛna kɛ ni wari ye. O la o se ti jamana ye jamana bɛna mun kɛ sisan a bɛna fɛɛrɛ kɛ tuma dɔw la o de y'a kɛcogo ɲagami. An b'a mɛn k'a fɔ ko kabi san 2020 mɔgɔ dɔw bɛ yen olu yɛrɛ bɛɛ bɛ kilasi fɔlɔ la san 3 i bɛ k'o kɛ kilasi kɔni ne t'a kɛcogo yɛrɛ dɔn tuguni mun de bɛna nin bɛɛ ye. Bon an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ y'u sen bɔ kalanko yɛrɛ la pepewu mɔgɔ t'a la fiyewu a ɲɛna a tiɲɛna a ka foyi tɛ se olu ma o dɔrɔn de don. An b'a fɔ an bɛ ka fɛn min kalan kɛ an ka kalanso ninnu na a man ɲi k'a ta duguma fo sanfɛ a si man ɲi a man ɲi de fiyewu a man ɲi o y'an ka politique éducative de ye k'a ta duguma an kana taa kanko yɛrɛ yɔrɔ la fɔlɔ an bɛ ka fɛn minnu yɛrɛ kalan kɛ an ka kalanso ninnu na an b'a dɔn k'a fɔ k'a t'a nafa. Duguma sani an k'a fɔ an b'an yɛrɛ ka taarikuw ni an yɛrɛ ka kow kɛcogo kalan walasa jamana kanu bɛ se ka don kalanden na ka se sanfɛ an t'o si kɛ an b'an base mɔgɔ wɛrɛw taw de kan ne t'a dɔn fɛn o fɛn don nka n'an m'a falen an bɛ ka jamana kanu min fɔ an k'an sen bɔ a la an kana kuma yɛrɛ fɔ bawo a tɛ se ka kɛ. Tubabuw bɛ mɔgɔ kalan u yɛrɛ ka laada de la n'aw y'a ye mɔgɔw bɛ misaliyala sisan n'a fɔra an ka anglais kalan a ye anglais ka programme jateminɛ u b'a lajɛ de u yɛrɛ ka civilisation n'u ka culture ninnu olu bɛɛ kalan de bɛ kɛ u kunna a kun ye jumɛn ye walasa olu ka jamana kanu ka don i la a ka k'i ɲɛna i n'a fɔ mɔgɔ tɛ yen ni olu tɛ. Arabuw fana b'o cogoya kelen de la n'u b'u ka kalan kɛ u kun u b'u yɛrɛ ka laada n'u ka fɛn ninnu de f'u ye kosɛbɛ pour que u ka jamana ka jɛ parce que ni e hakili minɛ o la wajibi de don ni e tilala e bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka mɔgɔ sama ka taa o sira de fɛ wa économie fana sira fɛ e b'i ka jamana di olu ma de diyagoya parce que u ma e dege e yɛrɛ ka jamana yɛrɛ kanu na yɛrɛ e yɛrɛ bɛ se ka kɛ e ka jamana fɛ cogo min na e ka jamana yɛrɛ m'o ɲɛ yɛrɛ jira i la yɛrɛ parce que e ka jamana mago t'o la. Sanfɛ kalanso yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye a bɛɛ ye n'i y'an ka faculté ninnu jateminɛ a bɛɛ ye n'a fɔra faculté kalan bolofara ninnu sanfɛ kalan bolofara minnu bɛ yen olu de ko don a bɛɛ ye kuma caman kalan yɔrɔ lettres modernes dɛ sciences de l'éducation dɛ philosophie fɛn minnu n'an tilala a baara tɛ jamana bolo e yɛrɛ t'a dɔn n'e tilala i bɛna fɛn min kɛ a dɔw bɛ a kalan waati tellement que e yɛrɛ e tun ye premier ka classe la i bi bɛɛ ɲɛ b'a la e ɲɔgɔn tɛ a bɛ kɛ ɲɛna ni e bɔra sisan dɔrɔn i bɛ se ka baara dɔ sɔrɔ
e be do yɛrɛ k'a fɔ tellement que philosophie a jɛlen bɛ a kun fɛ a bɛ fɛn a b'a fɔ f'a b'a fɔ ko ala tɛ nka ala n'a tilala baarako gɛlɛya la fo a yɛrɛ tugura i m'a ye e yɛrɛ bɛ ka kalan min kɛ ala ni e yɛrɛ t'i ta fan de dɔn parce que i t'a dɔn n'i tilala yɛrɛ kan ka baara sugu min sɔrɔ nin ye jamana ka défaut de ye jamana de kan ka fɛɛrɛ kɛ n'a ma ɲɛ n'a sɔrɔ an tɛ se de a kana mɔgɔw ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ka kalan kɛ a ye kalan kɛ a ye kalan kɛ a ye kalan kɛ ni mɔgɔ min ma kalan kɛ i tɛ kɛ fɛ e bɛ kalan kɛ san 10 kɔ o san 10 kɔ kɔnɔna la e ka mɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ ye k'a fɔ tiɲɛna karisa kalan kɛ tɔw olu bɛ baara kɛ u bɛ jɛn e kɔ baara la e bɛ san 10 kɔ fo ka se san 20 na e tilala tuguni min yɛrɛ ma don kalan na a b'a sɔrɔ a bɛ ka baara kɛ ale kɛra fɛntigi ne ma farati e bɛ tila ka baara kɛ ale bolo e ka kalan nafa jumɛn de kɛra a la parce que e ye fɛn min kalan tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a baara de tɛ yen a baara de tɛ e bolo a baara tɛ jamana bolo a bɛ se ka kɛ ne tubabu e y'a kala tubabukan sira minnu fɛ n'ale ye garisɛgɛ ne tubabu yɛrɛ ye u ka fɛn burusi bila ka na u b'e bila ka taa olu baara n'a fɛngɛra baara wɛrɛ tɛ e ka jamana bolo olu de bɛ tila tuguni ka ni olu ye ta baara la suppose e yɛrɛ b'a dɔn kɔni u tɛna fɛn fɔ kɔni min bɛ e ka jamana kɔni bɔ nɔgɔ la e yɛrɛ b'o dɔn o de y'a to san kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu kalanlen don n'olu kunkolo ka ɲi u bɛ fɛɛrɛ kɛ ka olu de sama ka taa u bara walasa olu ka taa u k'u ka hakilila installer olu kun na ka na parce que n'olu nana u b'a dɔn haminako wɛrɛ tɛna k'o la k'u ka jamana ci k'a di olu yɛrɛ ma a ka bɔ nin kɔnɔ nka wajibi don nin ye fantankɛlɛ de ye fantankɛlɛ don mun na faamaw yɛrɛ olu mɔgɔ t'a la baw olu denw a se de b'u ye u bɛ se ka taa kalanso ɲɛnamaw na kɔ kan u bɛ na n'o nana a b'a sɔrɔ o ye fɛn ɲumanw de kalan fɛn ɲɛnamaw an fɛ yan an bɛ kuma caman caman ala bɛ ala tɛ an bɛ olu de la yan an tɛ kosɛbɛ la quoi an tɛ kosɛbɛ la waati jumɛn na an bɛna an ɲɛsin ko ma min bɛ se k'a to an ka jamana fana an bɛ se ka bɔ nɔgɔ la n'a fɔra ko jamana min siniɲɛsigi ye a tɔgɔ ye sɛnɛ ni baganmara ni fɛn ninnu bololabaara ninnu ye an ka wulu don bala an ka fɛnkɛ kɛ olu la mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu y'o kalan ninnu kɛ sani k'a fɔ e bɛ taa baara ɲini mɔgɔ wɛrɛ bolo e de kan ka mɔgɔ ta baara la n'a sɔrɔ sɛnɛ de kalan bɛ kɛ e ye sɛnɛ kalan kɛ e tilala hectare 1 dir'e ma a ma se e ka mɔgɔ ta e de bɛ mɔgɔ ta ka taa u bila sɛnɛ la o bon a b'a sɔrɔ i y'a ɲɛdɔn e kan ka fɛn min sɔrɔ a la i b'a dɔn e kan ka wulu de ɲɛɲini nka jamana y'an bila ko an ka kalan kɛ an ka kalan kɛ an ka kalan kɛ an yɛrɛ bɛ tila k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna a kalan kɛ diplôme sɔrɔ dɔrɔn c'est à dire diplôme sɔrɔ dɔrɔn ok an ye diplôme sɔrɔ sisan mɔgɔ min ye droit kɛ min tun b'a fɔ ko ale ɲɔgɔnna sɛrɛ dɔnna ŋana tɛ yen bi ale de ye tailleur ye a bɛ mode de ɲɛdɔn fini bɛ kalan cogo min na ka ɲɛ a b'o de ɲɛdɔn k'a sɔrɔ a ye sariya de kalan bawo a ye fɛn min kalan kɛ jamana a ka baara jamana mɔgɔ t'ale jamana tɛ se k'ale ta parce que minnu y'a kɛ olu ka ca kojugu n'an tɛ se de ni jamana b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ se de hali u k'a to yen u ka mɔgɔw bila u k'u ka baaraw kɛ u ka baaraw ɲɛɲini u k'u ka paratiw n'u ka fɛn ninnu ɲɛɲini u ka kɛ sɛnɛkɛlaw ni baganmaraw ni fɛnw ye u ka kalan yɛrɛ to yen parce que an ka kalan tɛ k'a nafa an ka tiɲɛ fɔ kalan in tɛ ka nafa foyi ɲɛ ye. U bɛ ka olu ka kan parce que ne t'a dɔn n t'a dɔn min ye an sɔrɔ n t'a dɔn min ye farafinna de sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'o tɛ e taara jamana dɔ la ka taa kalan kɛ e yɛrɛ ɲɛ b'a la olu ka fɛn bɛɛ sinsinnen bɛ o yɛrɛ ka kan kan n'i nana a ma fɔ ko wajibi olu tɛna fɔ ye ko e ka taa baara kɛ i ka kan na olu tɛna o ɲɛfɔ e ye o e de kan ka jateminɛ kɛ est ce que ni ne ye nin ta ka taa bayɛlɛma n ka jamana o de nafa bɛ se ne ka jamanadenw ma wa walima ni ne taara n'a ye nin walikan kelen na o de nafa bɛ se o ma parce que masala bolo filɛ nin ye hali ni mɔgɔ min ma kalan kɛ ni ne ye nin masala bolo kalan o ye sisan a ma se n ka tila tuguni k'a kɔrɔ fɔ bawo n bɛ k'a fɔ ni a kɔrɔ de ye kalan ye nin de ye fɛn dɔ de bɛ ka fɔ i ye e ka se ka baara kɛ a kɔnɔ a banna kalan foyi jinɛmɔrɛ tɛ ka se ka tubabukan fɔ k'a ɲɛ tɛ ka se ka arabukan dɔn k'a fɔ i ɲɛ tɛ o si jɔyɔrɔ foyi tɛ kalanko la fɛn min jɔyɔrɔ bɛ kalanko la dɔrɔn min bɛ ka fɔ e bɛ k'a faamuya wa a banna hali o de y'a to an bɛ ka baara daminɛ ni kan kalan de ye n'o tɛ an b'a fɔ ko kan yɛrɛ kan b'i n'a fɔ donda de kan b'i n'a fɔ i bɛ sira min minɛ ka taa dugu in na nka dugu in yɛrɛ bɛ yen nka ni sira in dilanna ka ɲɛ i taa bɛ diya dugu in na kan bɛ ten de quoi o de y'a to minnu b'a fɔ ko wayi an bɛ ka kanko kɛ i b'a fɔ ko kan de bɛ jamana jɔ
an b'a fɔ ko kan dama bɛ jamana jɔ an b'o fɔ mɔgɔ si ye dɔw de bɛ mɔgɔ ka kuma ɲagami bolo et puis mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ kɛ mɔgɔ kalala ye olu de ka baaraw don olu de bɛ mɔgɔ ka fɛn saboter u bolo olu yɛrɛ jɔyɔrɔ t'u la u bɛ tila tuguni mɔgɔ minnu fana b'a fɛngɛ la u bɛ tila k'a fɔ k'u bɛ olu fɛngɛ i m'a ye nka n'Ala sɔnna a bɛ ɲɛnabɔ bon an fana tɛna bila an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ an kɔni an bɛ maliden fanba bɛɛ ka kan kalan kɛ ka tila k'a ko bila k'a lajɛ jamanadenw aw yɛrɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ filɛ n'a ka d'aw ye aw kɔni a ka kan kalan n'a b'a to u bolo u ka tubabukan kɛ aw denw kun u tɛna faamuya o bɛɛ b'aw yɛrɛ de ma an kɔni an kan ka min kɛ a b'a sɔrɔ an kɔni an y'o bɔ an yɛrɛ la wa an ye san hakɛ de sigi tubabuw t'a fɔ ko wa faransɛ ko 2050 san 2050 k'o b'a sɔrɔ ko farafinna fanba kɛra faransɛ fɔlɔ o t'a dɔn ko an bɛna o an ta bɛ bɔ a la wa ni anw bɔra la n dalen don a la bamanankan bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ ni bamanankan donna ba la olu bɛɛ lajɛlen fana bɛ tila ka bamanankan kelen ta donc o ka statistique a bɛ kɛ fu ye o bolo a bɛ kɛ fu ye mais an de bɛ se k'o kɛ i y'a ye wala halisa an bɛ min fɔ mɔgɔ ye a kana complexe minnu ye kan kalan a bɛ sɛbɛnni kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye sɛbɛnni kɛ a la a ye sɛbɛnni kɛ a la a ye sɛbɛnni kɛ a la a kɛra yɔrɔ bɔlɔlɔ siraw yɛrɛ fɛ a ye sɛbɛnni kɛ a la n'a clavier y'a sigi cogo t'aw kun a y'a sigi aw kun n'a y'a sigi aw kun dɔrɔn a dan ye dɔrɔn hali n'i ko mɔgɔ ma a ni sɔgɔma e dɛmɛ dɔ di kan na